Aw bisimila. Don kibaru kan Kantan Media ale jasiraw kan. E min ye maa kura ye, i abonné, i kɛ tila ka partager. Aw bisimila. Agence Kuba Voyage Kuba da malidenw bɛɛ lajɛlen tulo kan, Mali kɔnɔ Mali kɔ kan. Aw minnu b'a fɛ ka taa hiji baaraw kɛ, k'a ye wuli joona kɔnɔ aw ka tɔgɔ sɛbɛn kɛ Agence Kuba la. U jabala filɛ nin ye Bamakɔ kura Gadani. Da la dumuni ɲuman o ye produit Gadani ye. Aw minnu bɛ k'a fɔ k'aw mɔgɔ bɛ da la dumuni ɲuman na, produit Gadani a y'o k'a taalan ye. A bɛ sɔrɔ Mali bitigiw bɛɛ lajɛlen na, an filɛ don min ko bi. Compagnie Air Ɲɔnɔ. Compagnie kelen min nalen bɛ aw ka taa ni ka segin, o bɛ se ka kɛ hɛrɛ ni baden na cogo min na. Compagnie Air Ɲɔnɔ. Kari kuraw b'u bolo minnu n'u bɛ taa Mali marabolo ninnu kelen kelen na. Isaka Jim ale bɛ Lasago la kabini Novembre kalo tile 13 ntɛnɛndon a ka kiriw bɔra ka bin min n'a bɛnna Desanburu kalo tile 30 san 2024 san 2 o kaso o binna Isaka Jim kan. Nka min ye san 1 o juru bɛ don a la, san 1 a b'o kɛ kaso la. An ka jɛ ka seeraw tɔw lamɛn. A minɛlen kɔ k'a datugu Novembre kalo tile 13 tɛmɛnen, Isaka Jim ka kiriw tigɛra tɛnɛndon Desanburu kalo tile 23 san 2024. Sariya tigilama minnu ka baara ɲɛsinen don bɔlɔlɔsira kow kiri tigɛli ma olu fɛ. K'a sabu kɛ ko a ye jalakili kumaw ta ka ɲɛsin jamana wɛrɛ ɲɛmaa ma ni o ye Burkina Faso ye, ani dɔgɔlimaw bɔlɔlɔsira fɛ. Isaka Jim ɲangira bi tɛnɛ Desanburu kalo tile 30 san 2024 ni san 2 kaso ye, min ni a bɛ san 1 bɛɛ kɛ kaso kɔnɔ, san 1 dɔ a b'o kɛ kɛnɛma. Hakilila jigila Isaka Jim k'u minɛna k'a datugu ka kɛɲɛ ni a ye kuma minnu fɔ jɛmukan dɔ senfɛ min kɛra Joliba TV kan Novembre kalo tile 12 san 2024. A yirala k'a fɔ ko a ye dɔgɔlima kumaw fɔ ka ɲɛsin Burkina jamana ma, o min ma taa olu jimi sira fɛ. A ko senfɛ haki ye Joliba TV yɛrɛ ka baaraw jɔ fɔ kalo damadɔ. Isaka Jim yɛrɛ ye CNT membre kɔrɔ ye. An karamɔgɔ Imam Abdoulaye Koyita ni ka fara an karamɔgɔ Imam Mayi Watara kan, olu tun welen don kiri bon na min ni a kɛra an fɛ Bamakɔ yan tarata don Desanburu kalo tile 31 san 2024 na. Kanubagaw, karamɔgɔlakaw ninnu kɔni caman bɔra ka n'u ka dɛmɛ ni dɛmɛ ni kana yira ni imam fila in na. Kɛnɛ kan ye an ye jaa minnu sɔrɔ an bɛ n'o lase aw ma. Nka yan'o cɛ an bɛ hakɛto ɲini kɛ an ka abonnew bɛɛ lajɛlen fɛ. Kɛnɛ kan ye maa caman tun y'an wele min y'a jira na k'a fɔ munna an ma kɛnɛ in kɛ direct ye kɛnɛ kan ye. An y'a yira maaw la kuma dɔ la n'i ma fara ka kuma don maaw da a bɛ kɛ sababu ye ka kasara lase a tigi ma, ka d'a kan maa fintininen maa diminen n'i y'a bila kuma na a laban i bɛ taa kungo bin a yɛrɛ da la. O de kɛra sababu ye Kantan Media an kɔni y'a daminɛ fo ka taa laban an ma sɔn ka direct kɛ kɛnɛ in kan ye. Nka an sera ka minnu fara ɲɔgɔn kan kumana min na labilaliw kɛra a ye ɲɔgɔn sɔrɔ bana kɔkun misiri la. Arabita maa ɲɛma ale ye ɲɛfɔli kɛ i n'a fɔ a don kɔfɔlen bɛɛ a y'o sɔrɔ Kantan Media jɛw kan. Maa maa y'a partager an b'aw bɛɛ fo. Maa maa y'a lajɛ ni bi a bɛ maa 5000 ani dɔɔnin na. An bɛ se k'a fɔ maa 6000 sɔɔni a b'o magɛn. Maa o mɔgɔ y'a lajɛ an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen koɲuman dɔn. A kɛnɛ kan ye Arabita maa ɲɛma ale ye min sɔrɔ k'a fɔ an ye olu filɛ nin. Alhamdulillahi rabbil alamin. وصلوات ربي وسلامه على نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد أمبدي السلامو شاء أني مسو دمسة أني ماكرو أمبو بلا جلندو كراماندو يانا كسلام يا فوليدي أوما نودي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. O kɔfɛ n baden alisilamɛw, anw ye muminunw de ye, anw ye silamɛw de ye, anw ye jamanadenw de ye. Anw ka kuranna a ye fɛn bɛɛ lajɛlen fɔ an ye, anw ka ciden a ye fɛn bɛɛ lajɛlen fɔ an ye. Allahu Taala ko kuranna kɔnɔ alif lam mim ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Allahu Taala ko kuranna kɔnɔ yala mɔgɔw b'a bisigi
an ka to limaniya kuma la ten an ka to ka limaniya kuma fɔ an yɛrɛ la k'a wele an yɛrɛ la k'a sɔrɔ ale Allahu Taala mɛ an lajarabi wa non ale Allahu Taala b'an lajarabi nabi ɲuman minnu tɛmɛna ciden minnu tɛmɛna olu dɔw tun bɛ u ka mɔgɔw u b'u jɔ k'u si ni minisew ka si ye fɔ k'u tigɛ fila ye nin bɛɛ lajɛlen kɛra fɛn kelen min nɔfɛ o de ye diinɛ ko ye alakira fana ko kisi ni nɛɛmɛ b'a ma ko mumini ka ko bɛɛ lajɛlen ye kabako ye ni hɛrɛ ye mumini sɔrɔ a bɛ Allahu Taala tanu ni a ye a bɛ Allahu Taala barikada ni a ye a bɛ kɛ hɛrɛ ye hɛrɛ bɛ yiriwa ni mumini yɛrɛ ye tɔɔrɔ sɔrɔ ni mumini ye lajarabi sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya na lajarabi min b'a la n'a bɛ diinɛ kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la lajarabi min b'a la n'a bɛ silamɛya kɔnɔ o ye lajarabi ye mumini ka kan ka lajarabi min ta ni a fanga bɛɛ lajɛlen ye mumini ka kan ka lajarabi min kun Allahu Taala ye mumini ka kan ka sabali Allahu Taala ka lajarabi min kɔrɔ o y'o ye nin ko min filɛ n'a kɛlen filɛ an bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'a bila lajarabi o minɛn kɔnɔ an ka sabali an ka muɲu ciden n'a ka sahabaw u sɛgɛnna nabi ɲuman minnu tɛmɛna u fagara u gosira fɛn bɛɛ lajɛlen kɛra o la diinɛ tɔgɔ ye ko sabali ni Allahu Taala ye ko dɔn ni Allahu Taala ye ko kɛ ko ɲuman ni Allahu Taala ye maa min garizigɛ o la k'i k'a dɔn faqad utiya khayran kathira hɛrɛ belebeleba dira o ma nin tɛ fɛn bɔ an ka silamɛya la nin tɛ fɛn bɔ an ka diinɛ la nin tɛ fɛn bɔ an ka alako la nin tɛ fɛn bɔ an ka wajiluw la o yɛrɛ fana ɲininen tɛ an fɛ ni Allahu Taala sɔnna ma a y'aw hakili sigi diinɛ bɛ lase a lase ɲɛ kan kuranɛ bɛ lase a lase ɲɛ kan hadisa bɛ lase a lase ɲɛ kan nka a bɛ lase ni hikima ye a bɛ lase ni sagesse ye ni kodɔn ye ala ye min fɔ alakira ye min fɔ kisi ni nɛɛmɛ b'a ma baara bɛ kɛ o kɛcogo o la sanbadenw k'a yira aw la tiɲɛ tɔgɔ de ye ko Muhamadu an ye waati min kɛ n'aw tun bɛ kɛ an makɔnɔ o bɛɛ ye an tun tɛ seku fila ka kuma la dɛ an tun tɛ seku fila ka lajarabi ko kuma la dɛ a tun kɛra baro de ye an ni ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ wajilu yɛrɛ bɛ kɛ cogoya min na ayiwa mɔgɔw bɛ bilasira cogoya min na adamadenw bɛ taa cogoya min na o wajilu ninnu de kɛra o bilasiradenw de kɛra nɔtiw fana taara o la Allahu Taala ye kuma min fɔ alakira ye kuma min fɔ yɛlɛma wɛrɛ tɛ o la an b'a lase ni hikima ye an bɛɛ lajɛlen ye jamanaden ye jamana in ka bon an bolo ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan nka diinɛ o de b'an bolo ka tɛmɛ an ni kan o de ka d'an ye n'an faw ye o de ka d'an ye n'an baw ye donc o hukumu kɔnɔna na an n'u bɛɛ lajɛlen an ka kɛ sabalibagaw ye a kana k'anw ɲɛna ko an mɛnna u bolo k'a fɔ kasoko tun b'a la wali kuma wɛrɛ tun b'a la o kuma tun t'a la ko in yɛlɛmana k'a kɛ ɲɔgɔn bilasira de ye ko in ɲɛna k'a kɛ ɲɔgɔn waju de ye ko in labana k'a kɛ ɲɔgɔn bilasira ye ko kɔnɔ an ni faamaw ni ɲɔgɔn cɛ baro yɛrɛ kuntala janyana ni occupation dɔ tun tɛ k'u tun bɛ bi tile yɛrɛ di an ma an bɛ baara kɛ diinɛ yɛrɛ baro kan ko in kan ka kɛ cogoya min na alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin o tuma an b'o fɔ an seereyara o min na tiɲɛna an b'o fɔ u ma degun s'an ma u ma gɛlɛya s'an ma u ye bonya de se an ma Allahu Taala ka lajarabi dɔn an k'a bila o minɛn o kɔnɔna na o tuma an ka sabali o kuma o laban na anw tɛ se ka bɔ kuma kɔnɔ abada f'an ka nin silamɛ jama ninnu fo f'an ka nin cɛw ninnu fo f'an ka nin silamɛ muso ninnu fo k'a ta ka bɔ tile kɔrɔ ka bɔ fɔ yɔrɔ in na mɔgɔw bɛ boli la mɔgɔw b'u sen na o tuma kabini sɔgɔmada fɛ fo nin jɔyɔrɔ in na a wajibiyara an ma alakira ko ten ko ni maa min ni bɛ maaninfinw barikada u ka ɲumankɛ la k'i tɛ hali Allahu Taala yɛrɛ barikada an b'a ɲini Allahu Taala fɛ ka ala ka n'aw bɛɛ lajɛlen sara ka min fɔ aw ye k'a gɛlɛya wallahi ni min bɛ aw la wallahi dusu min bɛ aw la wallahi fɛn min bɛ aw la jamana kanu min bɛ aw la an b'a dɔn k'aw ka diinɛ ka bon ni o bɛɛ ye an fana b'o cogo de la ɲɛmɔgɔw fana bɛ o cogo de la mɛ an bɛɛ lajɛlen an bɛ sabali ka kow gérer ni hikima ye ni ɲɛmɔgɔw ko cogoya min na n'an ka bilasiralibaw ko cogoya min na an k'an jija kɛ baara kɛ ten ni Alahu Taala sɔnna o de bɛna ni hɛrɛ ye o de bɛna ni basigi ye an ka diinɛ in kɔni
an bɛ wuli ni o ye an bɛ jɔ ni o ye an bɛ sa ni o ye an bɛ wuli ni o ye o ka bon ni fɛn bɛɛ lajɛlen ye o tuma nin ye kuma min b'a la n'a ka kan ka fɔ tiɲɛ na o y'an bonya kuma kɔnɔ ko in tun kɛra wajibi de ye dɛ ko in tun tɛ sɛgɛsɛgɛli ye tuguni ko in tun tɛ ayiwa nin maa fila Maɲini Abdala Koyita o ka kuma yɛrɛ tun tɛ tugun wajuli générali de tun don ɲɔgɔn bilasira de tun don silamɛw ni ye diinɛ ye cogo min na k'o ɲɛfɔ kuranna aya minnu b'a la ni Alahu Taala ye u fɔ u ka fɔ a fɔ ɲɛ kan o kumaw de tun b'a ni ɲɔgɔn cɛ o de ye an mɛn o tuma k'o fana fɔ aw ye parce que n'an m'o fɔ aw ye a bɛna kɛ dɔ ɲɛna k'an tun minɛlen de don ko dɔ la non o tɛ ko in kɛra o cogo la ko dɔ yɛrɛ de nana ka na ko in tigɛ o tuma an bɛ duwawu kɛ an bɛ duwawu kɛ a ye sabali an bɛ duwawu kɛ kɛ barikada kɛ bonya a sara tɛ makun ye wallahi mɔgɔw sɛgɛnna wallahi mɔgɔw tɔɔrɔ la wallahi mɔgɔw ye tile ta mɔgɔw ye minɔgɔ ta aw ni ce aw ni baraji an b'a ɲini Alahu Taala fɛ badiri kɛlɛ minnu ye an dan uhudu kɛlɛ minnu ye an dan an fana bɛ nin cɛsiri minnu kɛ diinɛ lafasali la jamana lafasali la adamadenw jɔli la an b'a ɲini Alahu Taala ka bila an bɛɛ lajɛlen ka mizani kɔnɔ ala ka bila an bɛɛ lajɛlen ka mizani kɔnɔ ni ɲɔgɔnna lajarabiw an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'an kisi a ma ni ɲɔgɔnna lajarabiw an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'an kisi a ma jamana in an b'a ɲini Alahu Taala fɛ Ala k'a basigi jamana in Ala k'a basigi jamana ɲɔgɔn kanfɔ Ala k'o basigi jamana cɛbɛn Alahu Taala k'o basigi yalahi ya rabbi souffrance bɛ an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka dansigi a la yalahi ya rabbi Ala ka dansigi a la Ala ka jamana in kan ta ye Ala ka jamana in kan ta ye an b'a ɲini Alahu Taala fɛ yalahi ya rabbi fɔnkɔ ɲɔgɔnyaw ni kɛlɛw ni wɔyɔ min bɛ Ala ka jamana in kisi a bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔ ma tiɲɛni yɛrɛ la k'a fɔ aw ɲɛna an ka ɲɛmɔgɔw tɔgɔ la kuma t'an da kɔnɔ yan an bɛ se ka min foli kɛ aw ye k'o bɛ se ka kɛ sababu ye ka o tuma n'a fɛ ka aw sara sɔrɔ o tuma aw ni ce aw ni baraji Ala k'aw sara an nana foli la Ala ka bɔda di bɛɛ lajɛlen ma Ala ka jamana basigi ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين kasangani shirifla uluka misriba omi ni abitondaw o kɛra karido an karamɔgɔ Usman Sherif Madani Haidara a tun bɛ kɛnɛ kan ye a y'a ka nisɔndiya jira an sɔrɔ tɔndenw na nin don kɔfɛlen na o seereyaw olu filɛ nin nisɔndiya min b'an na bi Ala dɔrɔn de b'a dɔn a yɛrɛ y'a ye mɔgɔ hakɛ min bɔra maa si tɛ se k'a ba hakɛ fɔ alors baara min don baaraba de don nka baara in kɛra i n'a fɔ seconde damadɔ baara diɲɛ bɛɛ de bɔra mumini ɲuman bɛɛ nana alors an nisɔndiyara an dalen b'a la ni Ala sɔnna ni bɛɛ ye olu bɛ bɔ a nɔ na Ansaru an b'u fo a cɛ n'a muso a denmisɛn n'a makɔrɔba vraiment ne yɛrɛ ye fɛn ye bi ni wasara ni tɔ wasara n wasalen kɔrɔ don nka wallahi n ye min ye bi o ye ni bɛɛ wasa k'a ban pewu Ala ye Ala de fo an ka da la maa wɛrɛ tɛ Ala kɔ ni Ala y'i dɛmɛ dɔrɔn dafɛnsi jɔyɔrɔ tɛ bilen n'i yɛrɛ taara ka nin jama in lajɛ maa ba joli bɛɛ k'i yɛrɛ déplacer ka bɔ Bamakɔ ka na yan fi sabilillah Ala ɲɛda kama foyi tɛ se k'o sara Ala yɛrɛ kɔ vraiment ne Haidara kɔni se min bɛ yen dɔrɔn ka dugawu kɛ Ansaru ye ka dugawu kɛ kanuɲɔgɔnw ye ka dugawu kɛ Ala ka diinɛ dɛmɛbaaw ye n bɛ se ka fɛn o fɛn fɔ ka Ala fo dama don mɔgɔ ni jurumu Ala ka tila ka nin koba in kɛ vraiment a bɛ to mɔgɔ kɔnɔ nka anw dalen b'a la Ala bɛ fɛn kɛ min tɛ nin ye Ala bɛ fɛn kɛ min tɛ nin ye min bilila bi seli yɔrɔ bɛ sɔrɔ ye dɛ o tuma na Ala k'a ban ɲɛna Ala ka si di an ka jamana a bɛ degun min kɔnɔ Ala k'a bɔ o kɔnɔ sɔli ala rasul Mali chauffeur dɔkun tɛmɛnen na o ye lajɛrɛ kɛ lajɛrɛ min n'a kɛra waleɲuman dɔn ye ka ɲɛsin jamana faamaw ma ka ɲɛsin jamana marabagaw ma kɛrɛnkɛrɛnna olu ni minnu bɛ jɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ sira bɛnkundaw la n'o b'an ka fintigilakaw olu ko fɔ lajɛrɛ in a kɛra yɛntɛmu ale dagayɔrɔ la an fɛ Bamakɔ yan sera min sɔrɔ ka bɔ a kɛnɛ kan ye olu filɛ nin ye Madani an bɔra pour que ka folikan lase
jamanadenw ma ani jamana yɛrɛ ma. Folikan in fɔlɔfɔlɔ ye Yakuba Katile ani syndicat national de transport k'u fo parce que an tɛ se ka don an ka kuma kɔnɔ n'an bɛ fɔlɔ k'olu fo. Olu foli kɔfɛ coordination sigira le 22 août 2023. Bon depuis coordination sigira le 21 août fo sisan ala barika la jamana finitigilakaw polisiw gendarmew tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la baara ka ɲi baara ɲana an n'an cɛ baara ɲɔgɔnya coordination tɔndenw ko ka bɔ ka aw fo k'aw waleɲuman dɔn baara min bɛ ka kɛ terrain kan sur terrain tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la k'an ka bɔ ka aw fo ne ko n ko bon o tɛ problème ye n'an sera bureau la n'an ye réunion kɛ ni bureau bɛnna min kan an bɛ journalistw wele jabaranitigiw wele pour que k'a lase diɲɛmɔgɔ tulo kan polisiw gendarmew force de l'ordre bɛɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'an ka mobili accident kɛ ka taa yɔrɔ minnu na dɔw tɔgɔ tɛ fɔ antenne na olu b'a dɔn baara ka ɲi an n'u cɛ baara ɲɔgɔnya an ka chauffeur tɛ mɛn yenfɛla la kosɛbɛ tiɲɛ yɛrɛ la routière kunda routière hali bi dɔ fara i ka effort kan baara ka ɲi commandant CCR baara ka ɲi polisi DR baara ka ɲi polisi directeur général baara ka ɲi gendarme directeur baara ka ɲi a CBU syndicat de bɛ n kɔfɛ o tulo b'a la olu de nana ko k'a fɔ aw ye ko baara ka ɲi k'a ni ɲɔgɔn cɛ baara ɲɔgɔnya k'a ɲana 2024 in kɔni kɔnɔ k'an ka bɔ k'a fɔ aw ye bon an ka syndicat filɛ nin ye syndicat yɛlɛmana de ka kɛ syndicat de développement o syndicat de développement o tɛ kɛlɛ kun bɔ bilen an ka syndicat de développement ye pour que an yɛrɛ bɛ baara min na o bɛ développer cogo di mobili bɛ se ka développer cogo di au lieu de an ka taa kɛ kɛlɛ ye ou bien an ka taa kɛ mankan ye o tɛ an yɛrɛ bɛ baara min na o bɛ se ka développer cogo di o développement kɔnɔna na ala barika la hakilina ɲumanw bɛ ka sɔrɔ o hakilina ɲuman fɔlɔ ye jumɛn ye ne bɛ bureau exécutif de l'INTM na n ye commission de contrôle membre dɔ ye an ye formation kɛ n ye min leçon min ta n b'a dɔn o bɔra yen syndicat national nana formation kɛ nin mɔgɔ in bɛɛ b'o la an ye leçon min ta ye an b'a dɔn o kɔnɔna na réflexion kɔnɔna na réunion kɔnɔna na a fɔra tiɲɛ na baara taabolo ka ɲi bon baara min taabolo ka ɲi ala ko tiɲɛ ko ka bɔ ka autorités fo n'an ma min tɔgɔ fɔ a bɛ hakɛ to han tiɲɛ na an kɔni ka baara ka ɲi an bɔra k'o de fɔ jamanadenw ye. Salamu alaikum. ala k'an bɛɛ kelen ma. Ne ye Sulemani Samake, secrétaire général adjoint de la coordination nationale. Bon, ne ye Sulemani Samake, coordination nationale de la UNTM, coordination nationale de la UNTM. Donc an kɔni bɔra bi ɲɛmɔgɔw kan ka na an ka jamana ɲɛmɔgɔw fo ka faamaw fo tiɲɛ yɛrɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la faamaw yɛrɛ de y'an ka baara kɛ a nɛɛmu parce que u ye tiɲɛtigi bila ka tiɲɛ d'a ma ka nkalonitigi ka nkalon d'a ma donc mankan tension jiginna marifa ci banna pepu an bɛ ka taa ni diplomasiw ye bɛɛ ka baara kɛ diplomasi kɔnɔ donc ɲɔgɔn samasama banna an bɛ ka taa ni baara ye parce que jamana bɛ position min na an tɛ mankan fɛ Yakuba Katile y'a jira an na k'a tɛ mankan fɛ an ka taa ni diplomasi ye an ka kɛlɛ bɔ a kɔnɔ vraiment an kɔni ye ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan bi ka ɲɔgɔn ye ka na aw journalistw wele ka a carin an ka kumaw jɛnsɛn pour que aw k'a dɔn k'a fɔ k'anw tɛ kɛlɛkɛmɔgɔw ye anw tɛ kɛlɛ kɛ anw ka sira tɛ kɛlɛ la mais anw fana place ye an t'a to mɔgɔ bolo ala sago aw sago ne bɔra kuma la. Merci beaucoup monsieur Samba ka tolu ni barikada kɛ a ye n'o bɔra an bɛ se an ka syndicat national ma n'o ye Kulu ka Mali autorités fo parce que n'i y'a mɛn ko jamana sariya de don ni Mali autorité tɛ diɲɛ tɛ yen n'i y'a mɛn ko diɲɛ an ka finitigiw n'an ka sariyatigiw de don ni sariya kɔni tɛ yen o b'a jira ko diɲɛ tɛ yen hali fɔlɔ ala ka sini kɛnɛ ala ka d'u ma yarabi an ka transition ni ala ka transition ni ala ka taa ɲɛ ala ka kɔrɔta ala ka finitigi kɔrɔta vraiment an ka foli bɛ se yɔrɔ jɔ ma o ye an ka secrétaire général n'o ye Solomani Jalo di Joli patɔ jamatigi an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnya k'a lase aw ma ka se an n'a baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ma ne ye Numaga Kamara ye komi n ɲinɛna o kuma dafalen kan n ye Jikɔrɔni secrétaire général adjoint ye donc ni an bɔra o la an bɛ an ka baarakɛɲɔgɔnw n'o ye an ka comité ye an b'a bɛɛ lajɛlen fo
hali fɔlɔ an bɛ dugawu kɛ jamana ni ala ka jamana ni ala ka kɔrɔta ala ka jamana ni ala ka jamana ni kɔrɔta yarabi ala kana jamana ni jugu ta ala kana jugu sa la maa n'o ka hɛrɛ ye jamana ni ka ɲɛtali ye ala ko olu kɔrɔta minnu ka hɛrɛ ye jamana ni ka jigi kɔrɔ ye ala k'olu jigi dingɛ kɔnɔ ala ka mali taɲɛ n bɛ foli lase an ka komite bɛɛ lajɛlen ma ala ni kira barika kosɔn sun barika kosɔn ne bɛ bɔ kuma la hakɛto b'a la salamu alaikum salam voilà bon n bɛ i fo i ka ɲininkali la vraiment i ka ɲininkali diyara n b'i fo o kɔnɔ fɔlɔ quoi k'i baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna fo bon an ka Sénégal national sigira le 22 août 2024 le 22 août 2023 donc depuis an ka o bureau sigira ka na bila bi la vraiment an ni faama o faama jɛra ka baara in kɛ Sénégal baara kɔnɔ polisi b'o la gendarme b'o la tribunal b'o la vraiment a bɛɛ bɛ ka baara kɛ sariya kɔnɔ ka sariya lawasa donc vraiment n b'o foli bila Mali autorité ye fɔlɔ mais n ka foli belebeleba o y'an ka Sénégal national n'o ye Yakuba Kakile ye Yakuba Kakile an ka foli belebeleba b'a ye an b'a fo ka waleɲuman dɔn UNTM secrétaire général vraiment a y'i cɛsiri an ka ko la ni an kɛlen ka bi sɔrɔ Kakile don donc a y'i cɛsiri bi k'i cɛsiri vraiment an b'a fo ka waleɲuman dɔn dan tɛ foli mun yɛrɛ la o bɔlen an yɛrɛ ka bureau national secrétaire général n'o ye Kulu ye a n'a ka adjoint Solomani Jalo Joli an bɛ Joli yɛrɛ fo dan tɛ foli mun na Joli a tɔɲɔna Sénégal in kɔnɔ a sɛgɛnna a kɔnɔ o ye janfa sugu bɛɛ da k'a kɔnɔ mais a ma découragé a tora a kɔnɔ fo ka bise donc vraiment an bɛ Joli yɛrɛ fo ni y'an fara ɲɔgɔn kan bi ni Joli ta tɛ kɛ yɛrɛ donc an b'a fo ka waleɲuman dɔn a ka cɛsiri kɔnɔ hali bi a bɛ jama min kɔnɔ ala ka jama in ta fanga d'a ma hali bi a bɛ jama min kɔnɔ ala ka jama in ta fanga d'a ma vraiment an b'a ɲini Kakile fɛ a ka Joli dɛmɛ a k'a dɛmɛ ni Kakile Joli dɛmɛ an bɛ san sɔrɔ vraiment an b'o foli bila tɔnba yɛrɛ la n'o ye Yakuba Kakile secrétaire général de la UNTM donc vraiment c'est Karamɔgɔ Tarawele Papson secrétaire général comité Amdalaye vraiment ne se wara an tɛna segin ɲɔgɔn ka kumaw kan quoi vraiment n bɛ folikan dɔrɔn de bɛ ne bolo k'o fɔ foli fɔlɔ Yakuba Kakile UNTM secrétaire général foli filanan o ye n ka syndicat national Ibrahima Kulubali foli sabanan o y'an ka coordination ɲɛmɔgɔba ye Solomani Jalo di Joli vraiment foyi wɛrɛ t'anw fɛ folikan kɔ an ka baara bɛ ka taa baara tagabolo ka ɲi an bɔra formation dɔ kɔnɔ kɔsa in na sisan vraiment a ye ko caman nɔgɔya an ma quoi bon foli tɔw bɛ kɛ an ka autorités ye quoi policiers ni gendarmes ni direction nationale transport vraiment folikan dɔrɔn de b'an bolo k'a fɔ faamaw ye baara tagabolo ka ɲi merci beaucoup ala k'a kɛ sini kɛnɛ ye. nin bɛ dansigi kɛ bi don kibaru la min labɛnna Kanta Media ɲɛmaaso fɛ k'a lase aw bɛɛ lajɛlen ma ka bɛn janvier kalo tile 2 san 2025 nin y'o o don kibaru ye k'a lase aw bɛɛ lajɛlen ma an b'a fɔ ala ka sini jira an na wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.